An bɛ nin lakanabaliya kunnafoni daminɛ Bajangara mara kɔnɔna na. I k'a dɔn k'a fɔ gouverneur mun sigilen bɛ Bajangara n'o ye Sidi Mokhtar El Béchir ye, a kɔni ye taama kɛ ka se Sanga. Nin taama in laɲini de ye funufunu mun bɛ donsow ale ni sangakaw cɛ, fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ o funufunu ni bɛnbaliya in ka se ka ban u ni ɲɔgɔn cɛ. A kɔni kun bɛna Sanga dugutigi fɛ, u ye kumaɲɔgɔnyaw kɛ ka ɲɔgɔn faamu, ka yafa kɛ ɲɔgɔn ma walasa bɛn ni keleya bɛ se ka segin ka na donsow ale ni dumaw ni ɲɔgɔn cɛ. Sigikafɔ in kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ donsow olu kɔni ye ŋaniya yira kɛ, baw sangaka minnu kun minɛnen b'u bolo u nana u di gouverneur ma walasa a bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ k'u bila ka taa Sanga cogo min na. Nin dɔgɔkun laban ninnu na i k'a dɔn k'a fɔ dangariwalew kɔni kɛra k'a ɲɛsin dugu caman ma dɔgɔnɔ jamana na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bankas mara la. O taara kɛ sababu ye maa caman kɔni sirannen don ka taa u ka forow la lakanabaliya ɲɛsiranya kama. Mali fintigilakaw kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka dangari kɛ nin wale ninnu na. O hukumu kɔnɔna na u kɔni bɛ ka taama ka munumunu dugu caman na walasa dugumaw hakili bɛ se ka sigi cogo min na ne ka segin ka taa u ka sɛnɛw kɛ lakana kɔnɔna na. Hali sisan lakanabaliya bunnakun kan i k'a dɔn k'a fɔ nin dɔgɔkun in daminɛ na Mali finitigilakaw ale ni dangariwale tigilamaw kɔni karila ɲɔgɔn na Mondoro mara la. Dangariwale tigilama maa 22 n'o ye Katiba de Serma ye, olu de bɔnɛna u nin na. Kɛlɛ in kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko Mali finitigilakaw kɔni ye dɛmɛ sɔrɔ n'o ye sanfɛ pankuruw ye. Tijani Wederawogo, VOA Bambara, ka bɔ Koro.